Ka sɔli danfɛnw la kuntigi kan Abudulayi den ni Aminata den Mutilibi mɔden Shana Amadu Hamawulahu mɔkɛ Shɛ Tijani mɔkɛ Shɛ Bɔdɛri mɔkɛ Mahamadu Shana Amadu Hamawulahu mɔkɛ. Anw bɛ yan an dafalen alihamdulila arabil alamina ɲɛmaaba Isa Sangare ka baara bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ka mɔɔw bisimila ko ɲuman kɛ an yɛrɛ denkɛ Abdulmaliki Bɔrɛ tɛkiniki la ka aw sigilen to aw sigiyɔrɔ la ka duman suuru aw kunna fulaw de Bɛnkɛ Sangare. Bɛnkɛ Sangare i ni sɔgɔma. Kuma bara n'aw denkɛ n'aw balimakɛ Shana Hamala ka kalandenw bɛɛ la kalanden fitinin an farala ɲɔgɔn kan bi sɔgɔmada in na an bɛna duman k'aw kun walasa aw kana ɲɛnafin. Bɛnkɛ Sangare an ka fɔlisen fɔlɔfɔlɔ an b'o di kalandenw ma ani kanubagaw Marikala kɔnɔ ani Segu kɔnɔ ani Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka taa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ala ali sayyidina Muhammadu wa sallim taslima. Ala k'an nafa ni Ala kira hɔrɔma ye. Amin. Nebi ma Solomana nebi ma solo ni hɔrɔnya. Nebi ma mulugu Bɛnkɛ Sangare nin ye an yɛrɛ denkɛ de ye nin ye Seyidu Dunbiya de ye ka bɔ Bugunikaw fɛ yen. Di woloden nebi ma. Sirakɔrɔ nɛgɛtanna Seyidu Dunbiya de ko don k'a ni sɔgɔma. Nebi ma Aishatu woloden nebi Kalandenw ni kanubaw Marikala ni a lamini na aw bisimila. Ma woloden nebi ma. Silamɛ diinɛ kanubaw aw bisimila minnu ma kɛ silamɛ n'u ma silamɛw kɔniya an b'aw fana fo k'aw barikada. Solomana Bɛnkɛ Sangare maa dɔw bɛ silamɛ tɛ mɔgɔ dɔw bɛ kalanden tɛ nka walahi a ka tɔɔrɔ tɛ se silamɛw ma a ka gɛlɛya tɛ se silamɛw ma a ka juguya tɛ se silamɛw ma a bɛɛ ka bɛɛ ye ka bɛɛ to i dan na. A balima kɔri baasi t'i la. Abubakari balima kɔri baasi t'i ko la. ye fɛn min ye Bɛnkɛ Sangare dɔw m'a faamu de e bɛ diinɛ min na ni ne t'o la a t'o bali an ka adamadenya ɲuman kɛ ɲɔgɔn fɛ ayi. Bati burankɛ i ni E wula bɛ ka bɔ. taabolo min na ni ne t'o taabolo la a t'a bali an ka adamadenya ɲuman fana kɛ ɲɔgɔn fɛ Bɛnkɛ Sangare. Bama Solomana. Mɔgɔw bɛ Ala ka dugukolo sanfɛ ne yɛrɛ Abulayi Sise ka dɔnni bɛ se minnu ma kerecɛnw de don nka u ye Shana Hamala kanu kanu gɛlɛn na. Morikɛ kɔri baasi t'i la. Mɔgɔw bɛ Ala ka dugukolo sanfɛ ne Abulayi Sise ka dɔnni sera maa minnu ma u tɛ sun u tɛ seli u bɛ jirikuru de bato nka u bɛ Shana Hamala kanu b'u dusukun na. Solomana moriw ka ca mɔgɔnya moriw man ca. Ɔ Bɛnkɛ Sangare maa ye maa min kanu i ka tɔɔrɔ tɛ se o tigilamaa ma dɛ. An b'a deli mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka kɛ sabaliba ye ni ni maa min tɛ taabolo kelen ye i kana a tigilamaa juguya i kana a kɛlɛ ni ni maa min tɛ diinɛ kelen na i kana a juguya i kana a kɛlɛ maa don dɔ jugu o ye maa don dɔ ɲi ye. Solo kɔri baasi t'i la. Sɛngalakaw ka solo kɔri baasi t'i la. An b'an kanubaw wele an b'an dɛmɛbaw wele Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ Kadija Sisoko ye k'a ni sɔgɔma. Nebi ma Ala kira kanuba nebi ma. Nebi wele Adan Jite i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ kɛnɛ sigira. ma. Musow ba Bajalo Kamara i ni sɔgɔma. Ni ɲɛmɔgɔya. Ngoni moridenw. Nɛnɛ Jawara ni baarakɛɲɔgɔn aw ni sɔgɔma kalanden muso fɛn o fɛn bɛ Marikala kɔnɔ a n'a lamini an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'i ye. Kalidu balima kɔri baasi t'i la. Madame Sise Janabu Jara kɔri baasi t'i la Ala ka kɛnɛya ɲuman di ne ba ma Ala kira Shana Hamala barika la. Umu Jalo kanuma i ni wula. Ne ba Mɛminɛ Ala kana foyi jiri la fɔ fɛn min ka di ye kalandenya kɛko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ni ye Kirangokaw fɛ Mɛminɛ Ture i ni sɔgɔma. Ko fantan furukɛ kɔri baasi t'i la. Du baba kanfana ka baba kanfana kɛnɛ sigira. Abubakar Karanbe kalandenw karamɔgɔ i ni sɔgɔma Bajalo fa i ni sɔgɔma Shana Hamala fa i ni sɔgɔma Deliba Umu fa i ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la sɛgɛrɛ musow bololaw bogo surumana ne y'o de fɔ ko moriya tɛ nasiba bɔ ye Bɛnkɛ Sangare ne ko moriya tɛ sɛbɛnbakuru ye Bɛnkɛ Sangare moriya dulonnen don fɛn min na o de ye barika ye Morikɛ ni barika sigilen filɛ anw fɛ Jamarabugu yan morikɛ ni nɔɔrɔ bɛ anw fɛ Jamarabugu yan morikɛ ni Ala ɲɛsiranya bɛ anw fɛ Jamarabugu yan Mama Karabɛnta i ni sɔgɔma walahi bilahi aw kana dimi dɛ ni n ye Mama Karabɛnta tanu tanu yɔrɔ de b'a la ko Mama Karabɛnta na ne baw ni sɔgɔma Bɛnkɛ Sangare ne ma deli ka kasi abada ko morikɛ ma ne ɲɛji cɛ kabini Abulayi Sise kabini a tɛ foyi foyi la fo ka n'a bila bi la ni n ye Mama Karabɛnta tanu a bɛ maa caman kɔnɔ ko arajo baara de sababu la an ye ɲɔgɔn dɔn o tɛ n bɛ n da don a la k'a walawala mɔgɔw ye u k'a si dɔn tɛ maloya i lakalibaa kɔ Solomana mɔgɔ ma farin i jigi de ka farin Abulayi Sise y'a daminɛ dɔgɔtigɛ de la Marikala yan Marikala dugukolo sanfɛ ne tun bɛ dɔgɔ de tigɛ o don Mama Karabɛnta tun ye ne jigi ye galadonna don Abulayi Sise tun bɛ baara kɛ Marikala Sotelma kɔnɔ yan a ma dogo maa na Sotelma kɔnɔ Marikala yan Joro Segu u b'a dɔn Masina ni ja ni Jafara bɛ u bɛ n dɔn Joronkaw bɛ n dɔn Siribalakaw bɛ n dɔn Dubabukaw bɛ n dɔn Sotelma kɔnɔ o don Mama Karabɛnta ye Abulayi Sise jigi ye ne dɛmɛbaa minnu bɛ n'u bɛ n dɛmɛ gindo la ani Bangina Mama Karabɛnta y'o cɛw dɔ ye Bɛnkɛ Sangare a bɛ hakili jigin morikɛ la a dalen b'a dayɔrɔ laban na baro jaabi Ale ye cɛfarin ye Bɛnkɛ Sangare ɲuman kun tɛ ko fitiriwale ye ɲumandɔnbaliya man ɲi dɛ ko n'i ye ɲuman kɛ maa ye ko n'a m'a dɔn i ye ko i b'a kunna da ka sɔrɔ k'i ta minɛ a na Kabini Mama Karabɛnta ye n dɔn ka se bi ma Mama Karabɛnta ma deli ka bɔ jigi kɔrɔ abada An bɛ foli kɛ Mama Karabɛnta ba ye a dalen b'a dayɔrɔ laban na an bɛ foli k'a fa ye a dalen b'a dayɔrɔ laban na o ye jigi to an ye Kankɛrɛ Karabɛnta kɔrɔkɛ i ni sɔgɔma Mamadu Karabɛnta fa i ni sɔgɔma Zikiri kanu na i ye hɔrɔn ye numuw taba ani garankɛw taba yatimɛw jigi ani falatɔw jigi Bɛnkɛ Sangare lahiya bɛ se Mama Karabɛnta bɛ jɔ ni maa min jigiya ye a ka ca nka a tɛ fɔ dɛ a tɛ fɔ a dɔnnen tɛ Hayidara Buye Bɛnkɛ Sangare ka ɲumanya kɛ maa ye ka yaala k'a fɔ tɛ Mama Karabɛnta a bɛ ɲuman kɛ dogo la maa tɛ bɔ a kalama hali a yɛrɛ ka sokɔnɔmɔgɔw tɛ bɔ a kalama nka ɲumanya daminɛna a yɛrɛ ka so dɛ Mama Karabɛnta furumusow de y'a fɔ n ye k'olu cɛ ka ɲi n'i ye muso ye k'a cɛ tanu yɔrɔ min na walahi cɛ in ka ɲi an fa Mama Karabɛnta Ala k'i sɔn sijan ni kɛnɛya ɲuman na Ala kira kosɔn an karamɔgɔ Sama Haruna barika Hayidara Buye Bɛnkɛ Sangare e tɔgɔ ne fari kalaya de an ka taa Mana kɛ ka bolo fɛn o fɛn na jɔrɔ i laban na wariba ye dɔlu bolo dunya na ni si tɛ laban na hali yirikiba ye dɔlu bolo dunya ni si tɛ laban na ala jamanatigi ye jamana mara min na ni si tɛ laban na dunuya ye dandi ɲɛ kalifa la ala la asamadu ala alwahid alwajid almajid ala Hayidara Buye madu ya rasulullah Shana Hamala den bɛ Ɲɔrɔ Mama Asa den bɛ Ɲɔrɔ Maisha den bɛ Ɲɔrɔ Sina Umaru mɔden bɛ Ɲɔrɔ Mahamadu Sherifu Tɔma bɛ Ɲɔrɔ Buye ni sɔgɔma kutuko fardo jamani ŋɔɲɛ kalifa la o la ŋɔɲɛ kalifa kalifa la uye muhammad la ilala la ilala Latigiya Buye Muhamɛd la ilala la ilala kalandenw kalifa anw fɛ Marakala kɔnɔ yan n'i ko jigintanw jibi i b'i ɲɛsin Mama Karabɛnta ma a ka so la ilala Hayidara anw jigiya uye muhammad la ilala la ilala kalandenw kalifa uye muhammad la ilaha illallah La ilaha i mana sankolo du pɛrɛ ka mɛn a dɔn la ilaha illallah. A barika kalandenw ye, a barika kanubaw ye, ko Fana Zawiya birila a bila sinisɔnjara tun. N'an ye wari sɔrɔ, wari in kan ka don Shana Hamala kungo de la. Kungo fɔlɔfɔlɔ ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'an ka zawiyaw dilan. Shana Hamala ka kalandenw man kan ka garibu bara ta k'a dun gɛrɛ la k'u bɛ yaala ka zawiya jɔli wari deli. Nka kalandenw, ne ko an kana kɛ asidi ye, mais an ka keleya. Maa min karamɔgɔ ta an karamɔgɔ denw bɔ, an ka keleya olu ka kalandenw na. La ilaha la ilaha jigitanw jigiya u ye Muhammad la ilaha. Anw karamɔgɔ ma deli ka ɲɛbɔ foyi fɛ fo n'a kɛra Alahu taala ye. U ye Muhammad. A bɛ waso ni fɛn min ye, o Ala ka diinɛ de fana ye. La ilaha jigitanw jigiya u ye Muhammad. Ni maa min ye Buye filɛ, Buye bɛ waso ni fɛn min ye, o dan ye silamɛya diinɛ ye. Kalandenw kalifa u ye Muhammad. Ye Muhammed ibn Shagamada, lɔnni ma kɛ mɔgɔ min na, sɛbɛ fana dun t'i la. I bɛ mun kɛ Ala ye n'i b'i jigi dɔ la? An bɛ tile min na bi, nkalon cayara diɲɛ. An ka tiɲɛ ɲini, tiɲɛ de bɛ laban kɔrɔ na mɔgɔlu ko. Bile bi mɔgɔlu ye, an ka tiɲɛ de ɲini, tiɲɛ de bi laban sa. Ka mɔgɔlu ko fɛn fa mɔgɔlu ye, an ka tiɲɛ ɲini, tiɲɛ de bɛ laban. A jira. An ka taa. 11 u ye baba Hayidara ko amala 11. U ye baba Hayidara. Ahamada ye 11 ye, Buye Baba 11, Cheikh Tijani ye 11, Alakira Mahamadu ye 11, Alikuranɛ ye 11, Alahu taala tɔgɔ ye 11. La la ilaha kalandenw kalifa u ye Muhammad. Mama Karabenta, i ni sɔgɔma. Alahu ani huwa a fara ɲɔgɔn kan, 11 de don. Jigiya u ye Muhammad. Alakira Muhamadu tɔgɔ sallallahu alaihi wasallam, n'i y'a hindi bɔ, k'a bɛ bɛn 91 de ma. 91 a fara ɲɔgɔn kan, 11 de don. 92, n'i y'a fara ɲɔgɔn kan, a bɛ kɛ 11 ye. Rajimi o tuma sa n'an ye sitana gɛrɛ. An karamɔgɔ Sheikh Ahamadu Tijani tɔgɔ, n'u y'a hindi bɔ, o ye 11 ye. Allahu Seydina Muhammad Rasul. Sheikh Ahmad Hama Allahu tɔgɔ, n'u y'a hindi bɔ, o ye 11 ye. Mohamed Ulu Shana Shana Hamad Hamaula den. Jardil Kamali min ni mankan b'a nɔfɛ 11 ko ni 12 ko la, n'i y'a hindi bɔ, o ye 11 ye. Ale mɔdenkɛ. Salatil Fati ko tɛ, a dira ni 11 de ye. Kalandenw, fɔ ka don k'a fɔ n'i y'a mɛn Mohamed Ulu Shana, f'i k'a fɔ ko barika. Maa kelen Shana kalanden bɛnkɛ Sangare ka n'i kɔfilɛ tun. Hayidara Ɲɔrɔ. Bikarim den, i ni sɔgɔma Segu. O barika de bɛ Buye la. Ma Ibrahim Kulubali ye, o ye tiɲɛ, nka maa tɔgɔ mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka kalanden la, o tɛ tiɲɛ ye. I ka dɔn sariya kɔnɔna na, a bɛ fɔ yɔrɔ dɔ la ko fɔ kalandenw k'an k'i Bikarim ɲɔgɔn den, y'an bɔ dibi la, i ni ce. fɛ. Kalandenw ko f'an ka bɛn. Mama tɛ cɛ a bariki ye. Ama kalandenw ko f'an ka ɲɔgɔn kungo kɛ.